Tarawelelakaw ka gwa kɔnɔ, labɛnw olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka sabati. Tobiliw b'a la ka kɛ walasa ka se ka dunanw kunbɛn koɲuman ni Noël selidonya in yɛrɛ la. An bɛ Noël seli kɛ hɛrɛ ni badenya kɔnɔ. An bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn kan, n'o ye an ka du kɔnɔna ye, ka Noël seli kɛ ɲɔgɔn fɛ ani denmisɛnninw. Ɔ, an bɛ dugawu kɛ Ala min ye Matigi bangeni seli, n'o ye Noël, Ala min ye ɲinata yira an na, Ala kelen ka san wɛrɛ ta yira an na. Nin selidonya in ye waati ye waasa duden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan duba la, ka jɛ ka se ka Noël seli kɛ maakɔrɔw olu fana kɛrɛfɛ. Ne kɔntannenba don Noël seli la, ka d'a kan Noël seli ye koba de y'an bolo. Yesu bangeni don, a bɛ hɛrɛ lase an bɛɛ kelen kelenna ka du ma. Du kɔnɔ, an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn na Noël donyaw fɛ ka na an ka duba la n'an ka cɛkɔrɔba bɛ yan, n'o ye Pascal Tarawele. An kɔntannenba bɛ na, an bɛ fɛti kɛ hɛrɛ ni kɛnɛya na ka taa kan, an bɛɛ joilen to. Noël seli, o tɛ kɛla egilizi taga fana kɔ. Kirisadenw olu bɛ u senfa ka se yen waasa ka se ka jɛ ka ɲagali ani ka tanuli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Abbé Jean-Marie Traoré, ale ye diinɛ ɲɛmaa ye Kulikoro, wa ale b'a ɲɛfɔ ko Noël ye tamasere waasa ka hadamadenw olu wele u ka se ka kanuya ani bɛn sira taama. Ala nana ka na diɲɛnatigɛ kɛ adamadenw fɛ. Donc maintenant, o bɛ baara min na an bolokɔrɔ sa, o ye ni Ala samana anw nɔfɛ, ni Ala nana anw fɛ, anw kan k'a ɲini sa ka fɛnɛ ka bɔ Ala fɛnɛ fɛ, an balocogo fɛ, an kumacogo fɛ, an mɔgɔminacogo fɛ, an ŋaniya bɛɛ fɛ, ko ɲuman dɔrɔn dama sira fɛ, parce que Ala nana, a ma juguman f'a ye dɛ. A ko a ye bɛn ka diɲɛnatigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. O bɛn sira de fɛ, Noël seli kadira kɔnɔna la, wele bɛ kɛ teri ani baaraɲɔgɔnw ma, hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ diinɛ wɛrɛ la. Bon, ne kɔni ye fɛn min ye egilizi kɔnɔ, fɛn min ka Ala kɔ suma, ka kira kɔ suma, bonya bi yan, karama bi yan. N bɛ min fɔ n balimaw ye, i kɛra silamɛ ye o, i kɛra kerecɛn ye o, i kɛra bolisɔnna ye o, Ala kelen de y'an da, an ka ciden y'an ka kiraw ye. I y'a faamu? Tiɲɛ yɛrɛ la, ne yɛrɛ kɔni, a kanu donna ne na kosɛbɛ, parce que n y'a taabolo ye cogo min, tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ maa jigi fa. Ɲinan Noël seli sen fɛ, delili ani duwawu kɔni kɛra ka caya ka ɲɛsin bɛn o sabatiliko la Mali la. Georges Atino ka bɔ Kulikoro, VOA Bambara tɔgɔ la.